Aw ni ɲankuma, hali ni ne ma nin tɔgɔ fɔ, bɛɛ kɔni kan ka nin faamu. Ni mɔgɔ minnu m'a faamu, n bɛ n dɛn k'a fɔ olu tulokɔrɔla la. Nin tɔgɔ de ye ko yasa pulɛ. Aw bisimila. An ka sɛw kolen jɛlen, n'a y'i diya i bɛ se k'a fara to a la n'a sɔrɔla a ka di i ye. An bɛ marinadew yira sisan. Persil, poivron, ni kadɔw ko ko poivron, layi, jaba kungoro. An b'olu ta sisan k'olu si ɲɔgɔn fɛ. An bɛ mugumafɛnw k'an ka sɛ la, kɔgɔ dɔɔni, kirimugu dɔɔni walasa an ka na ɲɛ kana na coro, poivre mugu hakɛlama, vinɛgiri dɔɔni, mutardi kuyɛriba ɲɛ kelen. An b'an ka nasininw fara a kan sisan ka sɔrɔ k'a ɲaami ɲɔgɔn na. Hakili ye maaya ye, an kun tɛna ɲinɛ ɲamakumugu kɔ nin ye. An bɛ ɲamakumugu dɔɔni fara a kan k'a ɲaami. An b'a bila a k'a lafiya ka sɔrɔ k'an ka jaba baara daminɛ. An b'an ɲɛkuluw fo nin yɔrɔ la dɛ. N'an m'an ɲɛkuluw fo, ne ma dala ni siɲɛ wɛrɛ a bɛna sɔn jaba wɔrɔ ma. Ne ka jaba in bɛ i n'a fɔ kilo 1 bɔ ɲɔgɔn. Kɛfɛn fɛn o fɛn kɛra sɛ la, o kɛfɛn kelen de bɛ kɛ an ka jaba fana na. Nka i bɛ mutardi caya dɔɔni. Ne ka mutardi in bɛ i n'a fɔ kuyɛriba ɲɛ 5. Vinɛgiri dɔrɔn de nɔrɔbilala ni nemurukumuni. An bɛ nemurukumuni den 3 ɲɔgɔn da ka o ji bɔ k'o k'a la. N'a sɔrɔla forontonin ka di i ye fana, i bɛ se ka o ni furufuru a la. An b'an ka jaba marinenen bila kɛrɛfɛ ka tasuma funteni wuli an ka sɛ la ka sɔrɔ k'a ta k'a yiran. N'a sɔrɔla i ka sɛ ye sɛ kati gɛlɛn ye, i bɛ se ka ji dɔ fara a kan walasa a ka magaya dɔɔni. Tasuma y'a funteni wuli a la yɛrɛ de ka ɲɛ. An b'a ta sisan ka taa yiran. Faransɛkan na, n'u ko ko k'a doore, an b'an ka sɛ doore fo k'a ɲɛ walasa an ka yaasa ɲɛ ka se ka kɛ kabako ye. Funteni wulila an ka sɛw la barama min kɔnɔna na, nin y'o barama de ye tan dɔ. A yɛrɛ ɲɛ t'a la, tulu dɔɔni b'a la. N'a y'i diya, i bɛ se ka tulu dɔɔni fara a kan ka sɔrɔ k'i ka jaba k'a la. An ka jaba bɔra tasa min kɔnɔ, an bɛ ji dɔɔni k'o la k'o sanango k'o k'a la. O bɛ k'a ji donna ye. I kana n'a ji caya dɛ, ji bɛ bɔ jaba yɛrɛ la. An bɛ datugulan bugu a da la, jaba kolo ka fa dɔɔni. Miniti 10 kɔfɛ, an ka jaba kɔ sara dɔɔni. An bɛ loriye bulu ta k'o k'a la, k'a ɲagami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ k'an ka sɛw fara a kan. A n'an ka sɛw ka tobi ɲɔgɔn fɛ dɔ dɔɔni. Faransɛkan na, n'u ko ko k'a mijoter. An bɛ datugulan bugu a da la sisan. Nka an tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ. An bɛ to ka n'a kɔrɔta walasa an ka jaba kana na nɔrɔ barama la. Miniti caman kɔfɛ, an ka yaasa ye tulu bɔ daminɛ, nka ji dɔɔni b'a kɔrɔ hali sisan. An bɛ olivuw ta sisan k'olu k'a sanfɛla la n'a sɔrɔla a ka di i ye. Diyagoya tɛ. Ani in bɛ k'a la dɔrɔn k'a tɔ ɲɛ de sankɔrɔta. An bɛ saribɔnin ta k'o mɛnɛ. N'a sɔrɔla i bɛ ka tobili kɛ saribɔn yɛrɛ la, i bɛ saribɔn kunkuru dɔ bɔ kɛrɛfɛla la. Saribɔnin in kɛkun y'a la min ye, walasa ka se k'i ka yaasa ja wa a kasa ka kɛ kabako ye. An ka saribɔnin mɛnɛna, an b'a sigi daa camancɛ la ka sɔrɔ ka tulujinin soli k'o k'a sanfɛla la. N'an y'a k'a sanfɛ dɔrɔn, an bɛ sin ka girin ten dɔ ka datugulan datugu a da la walasa kasa ka se ka kolokolo i ka na la. N'i ye saribɔnin k'a la ni nin ma nɔ. A bi gu dɔ di i ka yaasa ma. Kabako don dɛ. Miniti 2 bɔɲɔgɔnko kɔfɛ, a tɛ nin ye. An ka yaasa sera. An bɛ dunniko boloda sisan. Ni video in diyara i ye, i kana na ɲinɛ i k'a cari i ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.